tile ka farin nka o bɛɛ la mun kɔni ye sotaramaw ye olu falen do jama la u b'u k'u ɲɛsin centre international de conférence de Bamako ma u nakun o tɛ dɔwɛrɛ ye ko Mali ale bɛna bɔ CEDEAO la AES jamanaw fana bɛ Mali nɔfɛ o ko la olu kɔni bolo o mun bɛna kɛ nin ye n'o ye janvier kalo tile 29 ye k'o ye fɛn ɲuman ye sabula an ka jamana ɲɛmaa n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye k'a ni a nɔfɛ jama k'u ye mun kɛ nin ye ko koɲuman don Kanku Kuyate ani Jɛnɛba Berete n'olu kɔni bɔra sotarama kɔnɔ sisan an k'olu hakilinata lamɛn a kan. On bɛ AES kɔ toujours quoi an b'a fɔ ko alhamdulilayi arabil alamina Assimi n'a ka jama u bɔra u kɛra cogo o cogo an b'u kɔ ni Ala ni Alakira ka jɛn ye wa an bɛ fɛ Alahu taala Ala ka ɲɛtaga de d'u ma parce que Assimi nana a kɛra Mali ma hɛrɛ de quoi an yɛrɛ musow CEDEAO ko an ka foyi t'o la bilen an ye CEDEAO yɛrɛ a salen yɛrɛ de don ne ma dɔn a balolen don ne ma dɔn. Mali ka bɔ CEDEAO la a ka di ne ye kosɛbɛ an ka yɛlɛma hɔrɔnya fanga an k'o ta Assimi halisa a bɛ fɛn fɛn ɲini Ala fɛ Ala k'a nɔgɔya ye jamana yarabi an bɛ Ala k'a suma n'a Assimi ko k'an ka bɔ dɔrɔn an bɛ bɔ de an b'ale de kɔ. Wa ni jamakulu yɛrɛ ɲɛfɛ ka na nin kɛnɛ kofɔlen kan mun ye Yatara Aba Ali ye ale kɔni bɛ o la ale kɔni bolo an bɛ wagati min na sisan an ka yɛlɛma hɔrɔnya o ta wagati o de sera o de y'a to ale bɛ nin ko in kɔni ale bɛna nin ɲɛnamaya bi. An bɛ Ala fo k'Ala barikada an ka ɲɛmaa minnu sera ka nin hakilina sɔrɔ ka an sama ka bɔ nin jɔnya juru in na k'an k'an yɛrɛ ye o diyara an ye kosɛbɛ o diyara an ye anw sago de y'o ye malidenw ka laɲini de y'o ye anw ka laɲini de ye o ye ka bɔ CEDEAO kɔnɔ. I ka dɔn sotarama min yɛrɛ n'a nana ni jamakulu ye maa min n'ale bɛ k'o boli ka na o de ye Modibo Traoré ale kɔni y'a jira k'a fɔ c'est vrai ale bɛ ka na mɔgɔw bilasira nka nin ko min filɛ nin ye ale yɛrɛ kɔni ale b'a fɛ wa ale bɛ général d'armée Assimi Goïta ale nɔfɛ nin ko kofɔli in na. An bɛ sa Assimi de nɔfɛ o y'an ka président de ye ni CEDEAO man d'ale ye CEDEAO man d'anw fana ye y'a mɛn an ye fadoso ɲumanw ye ni CEDEAO man d'Assimi dɔrɔn CEDEAO man d'anw ye. I n'a fɔ aw bɔra ka mɛn cogo min na jamakulu kɔni o bɛ ka ɲɛsin ka na CCB kɔnɔ nin wagati in na u bɛ ka na mun de la k'a fɔ ko Mali ale bɛ bɔ CEDEAO la mun ye sini janvier kalo o tile 29 i n'a fɔ an bɔra k'a lamɛn cogo min na maa minnu bɛ ka na u bɛ ka jira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw AES jamana ɲɛmaa 3 k'a da Assimi Goïta yɛrɛ u ye laɲini mun kɛ ko Mali ni jamana ni tɔw ka bɔ CEDEAO la k'o ye fɛn ɲuman ye wa olu bɔ o nɔfɛ o de y'a to bi u bɛ ka na o ɲɛnamaya wa o ɲɛnamayali olu bolo o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye k'a fɔ an ka ni jamana 3 u ka yɛlɛma hɔrɔnya u bɛ ka o de ta bi n'a fɔra k'a taara 1960 olu bolo bi yɛrɛ de ye a ta don ye sabula u bɛ ka bɔ CEDEAO bolo CEDEAO mun tun ye fɛn ye mun kɔni tun bɛ ka baara kɛ an ka ni jamana ninnu olu ka ɲɛtaga ka o kow kɔni ka olu kɔn Mohamed Daɲo ko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.